أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ثم الصلاة والسلام على صادق الوعد الأمين وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين سلام من الله عليكم ورحمة من لدنه وبركاته foli ani tanni o ya aw de taye sanga ani wati belajele aw minnu sɔgɔlen bɛ an na Mali kɔnɔ fo ka taa se Mali kɔ kan aw dangana aw ka jɛmukan mandi kɛnɛ kan ladabu kɛnɛ maracogo ɲuman o bɛ se ka sabati an ka denbayaw kɔnɔna na sigidaw kɔnɔna na jamana kɔnɔ i n'a fɔ an dabaga Ala ale y'a laɲini cogo min na diinɛ ale b'an yamaruya cogo min na mɔgɔ sɔrɔ fayidaw bɛ se ka bonya an n'an ka malimatubaw an n'olu de bɛ jɛ ka plateau ɲɛnamaya ɲɔgɔn fɛ ne ni aw an bɛ se ka faamuyali sɔrɔ marako kunkan ani ladabu kan o hukumu kɔnɔna na bi an ka malimatuba minnu b'an bolokɔrɔ a maa fɔlɔfɔlɔ o de ye Madame Konate Seyida Mariam Dolo Seyida salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kɔni baasi t'i la. An b'a la tanu kosɛbɛ. Alhamdulillah an ka maa filanan o de ye Madame Konate Madame Doumbia Seyida Mama Sila Seyida salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sila nse kɔni baasi t'i la. baasi foyi tɛ n na. Masha Allah. Alhamdulillah. I n'a fɔ aw yɛrɛ ɲɛ b'a la cogo min na an n'an ka nin malimatuba ninnu an n'olu de bɛna jɛ bi ka plateau in ɲɛnamaya ɲɔgɔn fɛ an ka dakun o de bɛ tali kɛ al-amana n'o ye danaya ye an bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ o ye fɛn ye fɛn min n'a jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ an ka ɲɛnamaya kɔnɔna na surtout an ka alisilamɛya diinɛ kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ nin waati minnu na an ka jamana in a mago bɛ nin jogoba in na kosɛbɛ mɔgɔ sɔrɔ ka faamuyali jidi o kunkan an b'an ka ɲininkali fɔlɔfɔlɔ k'a ɲɛsin Madame Konate ma Seyida Mariam Dolo Seyida danaya yɛrɛ ye jumɛn ye? Alhamdulillah an bɛ tanga ɲini Ala fɛ a k'an kisi ka bɔ sitanɛ tɔɔrɔ ma n'an tiɲɛfɛnw bɛɛ lajɛlen k'an sinsin Ala tɔgɔ ye ka foli bila an lamɛnbaga kelen kelen bɛɛ lajɛlen na an tɛ ɲinɛ an ka sababu ɲuman kɔ a Seydi Sherif Usmani Madani Hayidara a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen Ala k'a n'a kalifa Ala k'a n'a kɔlɔsi. Amina ya Rabbi. Seyida babu min b'an bolo bi n'o ye danaya ye ɲɛnamaya mago b'a la kosɛbɛ. Siga t'a la. Danaya de ye adamaden ka se ka hakɛw lasegin a kɛcogo ɲuman na i n'a fɔ mɔgɔw dar'i la cogo min k'a kalifa i la ani k'a lakɔlɔsi k'a tanga sabula ɲɛnamaya tɛ se ka taa danaya kɔ n'i y'a mɛn ko jɛ mɔgɔ dɔ ni dɔ de b'a kɛ o la n'aw dara ɲɔgɔn na o de b'a to jɛ yɛrɛ a bɛ se ka sabati a bɛ se ka sinsin o b'a to fana a bɛ bɛnsɛma sɔrɔ aw ka kɔɲɔw bɛɛ lajɛlen na an b'a la deli Ala ka danaya sabati. Amina ya Rabbi. Amina ya Rabbi. I y'a fɔ cogo min na a tɛ tɛmɛ o kan diɲɛlatigɛ ko bɛɛ lajɛlen ye danaya ye ni danaya tɛ i b'a ye k'a fɔ ko caman bɛ yen nɔ o tɛ kɛ n'i y'an yɛrɛ sigilen ye Seyida danaya dɔ de don siga t'a la hali bi ka fayida jidi Seyida danaya i bɛ se ka walawalali jumɛn di an ma? Alhamdulillahi rabbil alamin wa salatu wa salamu ala rasulillah. An bɛ aw yɛrɛ fo Seyida Umu Kulsum tele baarakɛla bɛ an ka foli b'aw ye inshallah ka an ka sababu ɲuman fo ani lajɛ jamakulu bɛɛ lajɛlen o la i ye ɲininkali kɛ n'o ye danaya ye danaya ye fɛn ye Seyida y'a fɔ cogo min ɲɛnamaya mago b'a la kojugu surtout anw ka bi tile na Seyida ɲɛmɔgɔ min i ka du kɔnɔ e ye maratigi de ye a ka kan i k'i janto danaya la i ka maradenw ni ɲɔgɔn cɛ sabu ni danaya tiɲɛna i ka mara kɔnɔ i ka mara bɛ tiɲɛ a b'o cogo la alimami e min bɛ mɔgɔw ɲɛ ka mɔgɔw sali danaya dɔ de y'i bila mɔgɔw ɲɛ i janto danaya la ni danaya tiɲɛna baara bɛ gɛlɛya a ma nɔgɔn a ka kan fana furumuso i ka furu kɔnɔ i janto danaya la kosɛbɛ sabu furu sinsinna dɔ don n'a tiɲɛna i ka furu kɔnɔ i ka furu bɛ gɛlɛya i jɔ cɛ ka danaya yɔrɔ sɔrɔ i la i jogo la i kɛwale la fɛn bɛɛ lajɛlen la mais n'a tiɲɛna dɔrɔn i ka furu gɛlɛyara a b'o cogo la hali baaradaw la
hadamadenw kan k'u janto danaya la nin bɛɛ lajɛlen la ni danaya bɛ baara min kɔnɔ ɲɛtaga bɛ yen mais ni danaya tɛ baara min kɔnɔ o baara ni tiɲɛni man jan ɲɛ tɛ sɔrɔ o baara la fiyewu hali Seyda hali sukola n'i ma ɲɛ i bɛ mɔgɔ min ɲini a k'i ka suko a kɛ danaya mɔgɔ ye an ka bi tile in na danaya tiɲɛna nin bɛɛ lajɛlen la n'i b'i ka su di mɔgɔ ma a k'a ko a dɔn fɔlɔ a tigi yɛrɛ ye danaya mɔgɔ ye a bɛ se ka gindo mara wa n'i y'a di mɔgɔ ma min tɛ danaya mɔgɔ ye n'i ye tiɲɛni kɛ danaya kɛn bɛ ka tiɲɛniba de kɛ surtout an ka nin jamana in kɔnɔ bi an kan k'an hakili to min na kosɛbɛ k'a kɔlɔsi Seyda y'a fɔ jamana tɛ taa ni danaya tɛ wa silamɛya yɛrɛ tɛ sabati abada ni danaya tɛ o la bɛɛ kan k'i janto danaya la Ala ka hakili ɲuman di an ma amina ya rabbi an bɛ an ka Seyda ninnu fo bɔra ka nin walawalali minnu di an ma siga t'a la ne ni aw an ye hakilina dɔ sɔrɔ danaya ko kun kan an ye faamuyali dɔ sɔrɔ hali bi mɔgɔ sɔrɔ ka fayidaw jidi an bɛ taga ɲɛfɛ hali bi Seyda Mariam ayiwa an damaga Ala an b'a dɔn kuranɛ sanuma fɛn bɛɛ lajɛlen walawalalen bɛ ale kɔnɔna na ayiwa Ala bɛ mun fɔ an ɲɛna danaya ko kun kan alhamdulillah Seyda an b'a la tanu k'a barikada an ko danaya ye jogoba ye hadamaden ka mankutu kɔnɔna na o kama setigi masa yɛrɛ ale mu ka se kɔrɔtalen don a ye danayabagaw mankutu kuranɛba kɔnɔ suratul muminina la o aya kelen bɛ suratul ma'arij fana na Ala ko cogo di ba'da a'udhu billahi wa basmala wallazina hum li amanatihim wa adihim ra'un sadaqallahu azim ne danaya jɔyɔrɔ ye k'a fɔ hadamaden minnu bɛ yen ni danaya b'o kan n'o bilala jɔyɔrɔw la jamana ɲɛmɔgɔya b'o la sabula ne jamanadenw dara jamanatigi la ko gɛlɛn caman bɛ jamana kɔnɔ a bɛ se k'a ku ɲɔgɔn fɛ a bɛ tɛmɛ a ka nɔgɔya la mais n'a y'a sɔrɔ la ko mɔgɔw dalen tɛ ɲɛmɔgɔ la a ma nɔgɔ o de la mɔgɔ mɔgɔ bɛ danaya kan i bɛ taa sɔrɔ e de kanunen don Ala bolo wa e kanunen don mɔgɔw fana bolo hali n'a y'a sɔrɔ danaya tɛ mɔgɔ min na i bɛ taa ye k'a fɔ danayabaga ka di bɛɛ ye o la Ala ye ne fɔ tantɔ ani mɔgɔ minnu bɛ yen n'olu b'o ka layiduw kan o jan b'o ka layidu la kosɛbɛ yɔrɔ n'i y'a mɛn ko danaya layidu de don ani layidu bɛ tali kɛ ɲɔgɔn na sabula ni fɛn dɔ dira e ma a kɛra jɔyɔrɔ ye jɔyɔrɔ dɔ kalifara la misaliya la an bɛɛ filɛ nin ye kɔlɔlɔ dɔ kɔnɔ sisan an faso Maliba in na yɔrɔ kurantigɛ kɔnɔ a kɛn bɛ k'an bɛɛ lajɛlen lase mun de y'a lase an ma a tɛ n'a fɔ jamana dɛsɛra danaya de dara mɔgɔ dɔw kan k'o bila baara dɔw la o ye jamana janfa o ma baara in k'a kɛcogo la o kama a kɔlɔlɔ y'an bɛɛ lajɛlen sɔrɔ o de la Ala ye danayabagaw mankutu k'a fɔ mɔgɔ minnu b'o ka danaya kan olu ye mɔgɔba ye Ala bolo wa olu fana sara bɛ Ala bolo o ye alikiyama jɔ don kuranɛ aya in bɛ nin fɔ an ɲɛna ani k'an k'an janto an ka layiduw la an b'a la deli Ala ka faamuya ko ɲuman di amina ya rabbi Ala ka hakili ɲuman d'a ma Seyda i da bɔra ka se fɛn minnu ma fɛn de don kosɛbɛ ni adamaden kan ka i janto a la i ka ɲɛnamaya kɔnɔna na an t'a fɔ silamɛ dɛ adamaden ɲuman bɛɛ lajɛlen tant que ni danaya t'i bolo ba la i b'a ye k'a fɔ i ka mɔgɔya tɔ k'a jɛ don kuma tɛ alisilamɛ ɲuman yɛrɛ ma silamɛya ye danaya a wajibiya silamɛ ɲuman bɛɛ lajɛlen kan mumini bɛɛ lajɛlen kan Seyda ayiwa faranga jumɛn bɛ bolo hali bi ayiwa Ala k'an bɛn sahaba ma i n'a fɔ Ala subhanahu wa ta'ala b'a fɔ kuranɛ kɔnɔ suratul ahzab aya 73 a ko inna aradna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibali fa abayna an yahmilnaha wa ashfaqna minha fa hamalaha al-insanu innahu kana zaluman jahula وحملها الإنسان وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا Allah subhanahu wa ta'ala b'a fɔ an ye suratul ahzab kɔnɔ a ko ale Ala ye danaya yira sankolo la ka tila k'a yira dugukolo la k'a yira kulu la olu bɛɛ lajɛlen bana danaya in na u siranna u tɛ se danaya in kɔrɔ
haramadeni de y'i kun don danaya kɔrɔ a ko nka haramaden kɛra yɛrɛkun tɔɲɔna ye haramaden y'a yɛrɛkun tɔɲɔ haramaden de bɛ ka danaya tiɲɛ bi fan bɛɛ lajɛlen fɛ wa a kɛra kodɔnbali ye sabu Seyda n'i ye danaya dilan i ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ o de hɛrɛ ka bon ka tɛmɛ danaya tiɲɛni kan k'i kun don a kɔrɔ ka dɛsɛ k'a timɛ donc i kana don a kɔrɔ ka wusa i ka don a kɔrɔ i kana don ko la a ka wusa ko labanbaliya ye n'a ma ɲɛ i donna a kɔrɔ hadamaden kan ka fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ pour que danaya bɛ se ka sabati cogo di Ala ka nin dugukolo in sanfɛ sabu don min na a ye hadamadenw da Adama da ka danaya kalifa an na mɛlɛkɛw y'o de fɔ a ko i bɛna ninnu da k'u bila i ka dugukolo kan u bɛna tiɲɛni de k'a kan Seyda e nin o sabatira anw ɲɛ bi dɛ dugukolo in kan mun b'a kan bi tiɲɛni wa a bɛɛ ye danayabaliya ye ni danaya tiɲɛna yɔrɔ o yɔrɔ fɛn bɛɛ tiɲɛna mais ni danaya sabatira yɔrɔ o yɔrɔ fɛn bɛɛ bi ɲɛ yen nɔ an bɛ Ala de deli Ala ka danaya sabati an na amina ya rabbi Seyda i y'a fɔ cogo min na a tɛ tɛmɛ o kan an b'a ye k'a fɔ bi in na tiɲɛni caman bɛ dugukolo sanfɛ gɛlɛya caman bi an ka jamanaw kɔnɔ gɛrɛntɛ caman bɛ yen n'an ɲɛ b'a la a sababu tɛ dɔwɛrɛ ye danaya sabatibali bi in na i b'a ye k'a fɔ danayabaga yɛrɛ ɲinitɔla k'a ye Seyda i bɛ sɔn ka tagama kosɛbɛ dɛ an bɛ diɲɛ waati min na bi a silamɛ kunda kɔni tɛ yɛrɛ bilen bi na an b'a fɔ k'a fɔ olu yɛrɛ de ka jugu danaya tiɲɛli la ka tɛmɛ mɔgɔ wɛrɛw kan nka an b'a ye k'a fɔ a bɛɛ ye a caman bɛ sɔrɔ a dɔnbaliya ye ani a faamuyabaliya ayiwa an b'a dɔn ni émission in tɛmɛlen kɔfɛ ni walanwalali ninnu bɛɛ lajɛlen tɛmɛlen kɔfɛ ne ni lagɛlibaga caman ye faamuyali caman sɔrɔ a la an b'a dɔn fana faamuyali ninnu bɛɛ lajɛlen kɔfɛ an bɛna ta ka baara kɛ Ala k'o nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen ye Seyda Mariam Alakira b'a kisi a nɛɛma b'a ma ale de wasara an bɛɛ lajɛlen ye ladegelifɛn ye ayiwa kira b'a kisi a nɛɛma b'a ma ale yɛrɛ fana ye walanwalalikan jumɛn di an ma danaya dili la alhamdulillah Seyda kiraba mu yɛrɛ n'ale de mangutura k'a fɔ sɔdikul amin sɔdikul amin ko tiɲɛtigi danayaba ale kuma n'an ye danaya kan Ala ka hinɛ bɛ a n'a sodenw bɛɛ lajɛlen kan kira ko addal amanata ila man tamannaka ko ni mɔgɔ min dar'i la ka danaya sɛmɛ i la ka danaya fɛn d'i ma k'i bila danaya place la k'i k'i jija ka danaya in segin a segin cogo ɲuman na i k'i jija ka danaya minɛn fa sabu mɔgɔ tɛ da bɛɛ la ni mɔgɔ dara e la k'i kɛ danaya mɔgɔ ye i kana sɔn ka bɔ a tigi jigi kɔrɔ kira ye ne fɔ an ye hadisi in na a tilala ka mun fɔ wala takun man khanaka k'i kana mɔgɔ janfa mɔgɔ min ye janfa sabula n'i y'a mɛn ko danaya a sina ye janfa de mun de y'an ka ɲɛnamaya tiɲɛ sisan dɔ ye nin kɛ n fana bɛ n ta sara la Seyda nin kɛ bɛ ka ɲɛnamaya labɔ fo ka hinɛ ban ka ɲɛnamaya kɔnɔ fɔlɔ anw fɛ yan an faso Maliba yɛrɛ hali n'a y'a sɔrɔ an si tɛ bɛrɛ bɔ hinɛ tun bɛ an faso la yan makari tun bɛ yan hali ni dunan nana mɔgɔ t'a bɔyɔrɔ dɔn i t'a tɔgɔ dɔn kuma t'a fa n'a ba ma n'a nana k'a bɛ jigin i fɛ i bɛ sɔn mais bi na dun mɔgɔ kana jigin e kan k'i ka jatigiya minɛ ye o ma nɔgɔ dɛ i yɛrɛ jaabi tigɛ sabula adamadenya tiɲɛna ni danayabaliya ye ni danaya tɛ adamadenya kɔnɔ a ma nɔgɔ mais kira ko k'an kana mɔgɔ janfa mɔgɔ min ye i janfa sabula kira de ye nabiw rahama ye hinɛ nabi ɲuman don ale ko an kana juguman sara ni juguman ye ni mɔgɔ ye juguman kɛ la i bɛ ɲuman de k'a la ɲɛnamaya bɛ se ka lafiya o de la mais tasara de kɛn bɛ ka an ka ɲɛnamaya yɛrɛ labɔ Seyda o yɔrɔ in na an bɛ kuma kunkurunin fɔ o kɛra an yɛrɛ fɛ tuma min na ni a tigi nana yɔrɔ in ye kalandenw ka yɔrɔ don mɔgɔ si t'a dɔn a bɔra yɔrɔ min mais a nana jigiya kama a y'a makari don o sɔnna k'a jatigiya minɛ k'a lasi mais est-ce que e b'a dɔn dugu ma jɛ ka dunakɛ sɔrɔ yen mɔgɔ bɛ so in kɔnɔ bɛɛ mago ɲɛ min na a y'a fara ɲɔgɔn kan ka taa n'a ye
yaro ɲɛnamaya tiɲɛna hinɛ banna ɲɛnamaya la hali n'a ka di ka ɲumanya kɛ i bɛ siran sabula danaya tɛ ala ka faamuya ko ɲuman da amina ya rabi an bɛ an kunda Seyda Mama Sila kan hali bi ka fayidaw jiri alakira ba kisi a nɛɛma ba ma a bɛ an bilasira ni mun ye danaya ko kun kan Seyda Rasul alayhi salamu a ko ama in aratum an yuhibbukumullahu wa rasuluhu addu al-amanata iza utumintum ni mɔgɔ min b'i fɛ ala n'a ka kira ka k'i fɛ i ka ala n'a ka kira ka kanu sɔrɔ k'i k'i jija ni danaya min dar'i kan a dafa ni mɔgɔ y'a ka danaya fɛ kalifa i ma i jija a k'a sɔrɔ a y'a d'i ma cogo min na yani sisan nɔ mɔgɔ mana a ka bololafɛn kalifa ma a kɛra wari o a kɛra fɛn o fɛn ye n'a tigi bɛ segin ka na kalifa minɛ a k'a sɔrɔ a b'a cogoya la a y'a d'i ma cogo min k'a ka fɛn segin a ma o cogo la a b'o cogo la Seyda ni mɔgɔ y'a gindo kalifa i la gindo fana b'a la o b'a la dɛrɛ o bɛɛ bɛ danaya la ayiwa ala k'a ɲɛ ka d'a ma ni mɔgɔ y'a gindo kalifa i la a tɛ fɛ mɔgɔ ka bɔ fɛn min kalama i kana sɔn fiyewu mɔgɔ ka bɔ gindo in kalama walayi ne n'ale ni setigi yɛrɛ tɛ nin bɛɛ ye danaya tiɲɛ ye nin bɛɛ kɛmɛ fɛn ye anw fɛ yan bi min kɛmɛ ka tiɲɛni ba de kɛ e b'i da mɔgɔ min na ko nin yɛrɛ ye jɛɲɔgɔn sɛbɛ i danaya mɔgɔ don n'i ye gindo kalifa ma e b'i kɔ don dɔrɔn a bɛ bɔ n'a ye e ye kuma min yɛrɛ fɔ ale kɛ e b'o mɛn cogo la a b'a yɛlɛma cogo la i tɛ se ka da la k'i ka kuma fɔlen don e danaya mɔgɔ dun ye ale ye danaya tiɲɛna bi kosɛbɛ Seyda i yɛrɛ ka kuma surtout silamɛya yɛrɛ kɔnɔ o tɛmɛ kojugu de ye bi silamɛw de kan ka misali ni danaya ye mais bibi na anw yɛrɛ ka kuma dɔ bɛ dɛ an b'a fɔ de mɔgɔ kelen kelen ko karisa nin baara yɔrɔ in na ni cɛ min bɛ nin de ye laadire ninnu ka baara yɔrɔ la dɛ a mɔgɔw bɛ jate kelen kelen de an fɛ bi danaya mɔgɔ a bɛ jate de kelen kelen an fɛ Jabir bin Abdullah a sogora sogo dɔ la a taara Imamu Ali ɲininka a ko ale sogora kɔnɔni 2 la u bɔra ɲa de kɔnɔ u panna donc ale ma sogo in faamu Ali k'ale bilasira Seydina Ali n'i tɛmɛna ale ka ko dɔn na i t'a ɲɔgɔnna wɛrɛ sɔrɔ i mana nin kuma ye fan o fan ale de b'a jaabi d'i ma i t'i mɔgɔ ɲininka min kɔfɛ i n'a fɔ a mɔdenkɛ a Seyidi Sherifu Usumani Madani Hayidara Imamu Ali ko a ma a ko kɔnɔni 2 min taara a ko danaya de don wa o tɛ segin tugun dɛ Seyda o de la n y'a fɔ n ko danaya mɔgɔ bɛ jate de kelen kelen bi sinon silamɛya kɔnɔ danaya mɔgɔw de kan ka kɛ silamɛw ye silamɛ mana kɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ e de kan ka jate ko danaya mɔgɔ sigida kɔnɔ awɔ sigida la ka awɔ n'e kɛra silamɛ ye kɔni danaya de kan ka da e kan karisa kɔni nin de ye danaya mɔgɔ ye sabu ale de ye silamɛ ye mais bi na silamɛw yɛrɛ yelen bɛ mɔgɔw jate kɛ bi i b'i janto i yɛrɛ la de sinon a bɛ kɛ kojugu ye an bɛ ala de deli ala ka hakili ɲuman di an ma sinon danaya a y'anw silamɛw jɛ kosɛbɛ Seyda silamɛw ka kunyanjaba kun bɛ fɛn min na n'an bɛ se ka danaya sɔrɔ o la o ye baya layidu wɔɔrɔ an karamɔgɔ nana ni min ye wallahi ni silamɛw kun ye faamuyali kɛ k'u janto nin na ɲaŋuma silamɛya bɛ minɛn min kɔnɔ a bɔra a kɔnɔ Seyda bɛɛ tigɛlen don silamɛya baya layidu wɔɔrɔ o fana ma nɔgɔn dɛ Seyda a ka nɔgɔn kojugu a ma nɔgɔn dɛ wallahi a ka nɔgɔn ayi a ma nɔgɔn dɛ mais mun b'a gɛlɛya anw bɛɛ de ko an ye silamɛ ye an bɛɛ kɛ an dalen don ala la kuranɛ nana mun kama an ka ɲuman kɛ an ka juguman to yen mais n'i y'an bɛɛ ɲininka an bɛɛ ko k'an ye kuranɛ dunkew ye n'i ko min ma ko chrétien i n'a bɛ kɛlɛ arasulu nana mun na k'an fatani ka bɔ juguman na k'an bila ɲuman sira kan wa an bɛɛ hakililakaw de ye arasulu mantow ye a ɲɛnamaw surtout Seyda baya yɔrɔ min yɛrɛ b'a fɔ n tɛ namara ka n sen kɔrɔ n t'a ka n bolo kɔrɔ kabako tɛ ni min ka baara bɛnlen bɛ o ma e ka dunda bɛnlen don o ma Seyda yɔrɔ a bɛ gɛlɛya o tigi ma a bɛ gɛlɛya mais cogo di e bɛ tila k'i yɛrɛ wele silamɛ tuguni Seyda hadamaden kan k'i yɛrɛ juger nin yɔrɔ de la ne t'a dɔn
silamɛ bɛ baya kɛlɛ cogo min na tant que e ye silamɛ e dalen don Ala la e dalen don kira la kuranɛ min nana ko an ka kiri e dalen don e tilala ko baya in nkalon ye a ma nɔgɔn han baya mana dɔ wɛrɛ fɔ an k'an jogo ɲɛ an ka ɲuman kɛ an ka juguman to yen Seyda e silamɛtɔ hali n'i ma ɲɛ k'i bɛ jɛnɛ kɛ wala i b'i dogo i tɛ fɛ mɔgɔ ka bɔ a kalama i yɛrɛ b'i dogo ni ko min ye i y'a dɔn k'a fɔ kɔni k'o tɛ ɲuman ye o so b'i dogo de ka taa dɔn mɔgɔ kan k'i ka fɛn ta n'i y'i dogotɔ i yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ ko ɲuman tɛ hali hɔrɔnya tɛ sɔn a ma kuma tɛ diinɛ ma ni silamɛw tun ye baya faamu walahi bɛɛ ka baya kɛ silamɛya bɛ degun min kɔnɔ ɲaman bɔra a kɔnɔ siga t'a la Ala ka hakili ɲuman d'an ma amina yarabi an bɛ an ka malimatubaw fo u bɔra ka walanda nafama min di an ma nin ye siga t'a la ni aw an ye caman faamuya danaya ko kunga nka an ka baaraw ye waati la ko ye baara waati ye an ta an tɛgɛ ma dɔɔni nka o n'a ta bɛɛ lajɛlen sigida wɛrɛw la aw n'a faamuyali sɔrɔ hali bi danaya ko in kunga Seyda an filɛ nin sigi min na siga t'a la nin sababu ɲuman ye an fa ani an karamɔgɔ an b'a dɔn k'a fɔ a Seyid Sherif Usman Madan Haidara ale wasara diɲɛ bɛɛ lajɛlen ye ale wasara silamɛ bɛɛ lajɛlen ye misaliya ta yɔrɔ la an bɔra ka nin walandaba min fɔ n'o ye danaya ye an b'a dɔn k'a fɔ o ye silamɛya jogobaw dɔ ye depuis fɔlɔ depuis kunu fɔ ka taa se bi an filɛ donni min ma an karamɔgɔ a bɛ nin kɛlɛ de la an b'a dɔn k'a fɔ ni a ka kɔrɔfɔw kun faamuyara bi b'a sɔrɔ an bɛ diɲɛ caman kɔnɔ i b'a sɔrɔ an kun t'a kɔnɔ nka hali bi an bɛ Ala de deli Seyda faamuyaliko ɲuman Ala k'o nɔgɔya an karamɔgɔ ka kumakanw hali bi Ala ka faamuyaliko nɔgɔya diɲɛ maa bɛɛ lajɛlen ye a delila ka kuma dɔ fɔ a kasɛti kɔrɔ dɔ la a ko nin baya in a bɛ kɛlɛ dɛ fɛn bɛɛ bɛ k'a la a ko mɛ ni Ala sɔnna a ma don dɔ bɛ na diɲɛ dugukolo in kan siga t'a la baya kɛ bali a yɛrɛ bɛ maloya k'a yɛrɛ jira ko ale ma baya kɛ wa a bɛ na dɛ ayiwa sabu n'i y'a lajɛ sisan denmisɛnninw de bɛ ka baya yɛrɛ faamu ka tɛmɛ mɔgɔkɔrɔbaw kan denmisɛnninw suturalen don bi donc a bɛ ka faamu wa ni Ala sɔnna a ma karamɔgɔ ye min fɔ a bɛna kɛ amina yarabi amina yarabi dakurunya fila fɔ ka fara Seyda ka kuma ka baya ko in kan sabula baya ye lawasa ye adamaden seereya dan ye yɛrɛkun ye ne b'a ye k'a fɔ mɔgɔw m'a faamu dɛ n'o ni mɔgɔw y'a faamu diɲɛ ka lafiya b'o de la sabula ne yɛrɛ kun ne kun b'a fɔ de n ko baya bɛ ne bolo mais ka baya ta mɔgɔ ye wallahi n'i y'o kɛ i yɛrɛ b'a nɔ ye dusukun na n'i bɛ fɛn o fɛn kɛ i ka baya b'i gosi o la an b'a Ala deli Ala ka faamuya ko ɲuman di amina yarabi Ala k'an se an ka layiduw kɔrɔ amina yarabi k'an bɛɛ lajɛlen kɛ danayaba kira n'a bɔnnaw kɔrɔ foli ani tanuni o ye aw de ta ye sanga ani waati bɛɛ lajɛlen aw minnu b'a ka baaraw bila k'aw sɔgɔlen ta na Mali kɔnɔ fo ka taa se Mali kɔ kan i n'a fɔ anw y'a fɔ aw ɲɛna cogo min na an ka bi dakun o tun bɛ tali kɛ danaya ye an b'a ye k'a fɔ o ye fɛn ye fɛn min n'a nafa ka bon kosɛbɛ an ka ɲɛnamaya kɔnɔna na surtout alisilamɛya diinɛ yɛrɛ kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ nin diɲɛ laban waati minnu na an ka malimatu bɔra ka walawalali minnu d'an ma an bɛ Ala deli a faamuyaliko ɲuman Ala k'o di ne ni aw kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ma a faamuyalen kɔfɛ k'a ta ka baara kɛ k'o nɔgɔya ne ni aw kelen kelenna bɛɛ lajɛlen k'an ka foli ani waleɲuman dɔn kɛrɛnkɛrɛn nin waati in na ka ɲɛsin an fa ani an karamɔgɔ ma a Seyid Sherif Usman Madan Haidara a n'a ka denbaya nin waati in na u bɛ taama na an bɛ Ala deli seginko ɲuman Ala k'o nɔgɔya n'u bɛɛ lajɛlen ye ka da an ka waati cogoya kan an n'aw bila nin yɔrɔ in na ni Ala sɔnna a ma an ka sigida wɛrɛ natɔ aw n'a faamuyali sɔrɔ hali bi danaya ko in a kunkun n'a ɲɛɲɛ bɛɛ lajɛlen kan an b'a fɔ aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ shukran lakum wa barakallahu fikum